Ami ala fuga ala barkada ala wala mo do di ala ko ni ala ni biirana ay biirana ni sonja ala fu ni sonja farale ni sonja ka ala fadde alhamdulillah ala ka sallallahu wa sallam ana najwa ni kullu ni sanfe sallallahu ya dafara ka wasamu ni sallallahu ya dafara ko te tu wasa dafara sallallahu ni ka ale ko do dafara ni ka beni duni kerengere man sallallahu ya dafara ka beni duni ala ka sallallahu wa sallam ale ko do ajran yaran nas ma he ke mu ka ito dunia pe la ko ka yere la ba ko ke islamo wori kama mo ni na ni kene ka na baba raflana an fa adama ni an ba hawa boni aljina ko no nyoma ni ala la tiga sinna jibran no nyi ra jola ka be ko ni instagram ko be to ala ka sallallahu alaihi wasallam alaikum ran ni sabe ko ni ko mo ine ba ale dine ko ka ta yoro mina e ma o ma ni e dine ko ka ta yoro isira o ma ni do fara le taka ya do pa ni se so e mi fo ala mi na ti mo ke ko ifilla ala ka kisi ma fi ko ala ka sallallahu alaihi wasallam ma mi ni joran ko ni fana ko ke krengena ko ke iya ina ko namila ibrahim ay ko ka yere ya ko ka bona ala fana kirani na mo chama ko namila ibrahim ay ram ko amina ko ka yere ka to an kan ko ala mi namila ibrahim jidini here ka jidini na mo ka jidini krawi ala ka na ko bere jeni islam ay ala kan ko mo bere jeni ala mo ko ka ko ko mo ko krengena man ni tay bana ala ko ni kenya ni tay kerso ko ala kerso man dan bere jeni ni tay hamna min ala sala ka be ala ka bere jeni ni tay fu ko nan ala dala sinna adama ani am ba hawa nyi ra nyona ni ko ni sabramina ala ka ko so ka ko ni ko fu ko nyina ko ala ka bere jeni sabota ko ala rasulillah be sika ko bere jeni ko bere jeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.